tamai anyena kosobe ya fo gouverneur ka fo président du conseil ka fo population ani secrétaire permanent de la gestion de la crise au centre où ka mission réussi à 100%. Il a réussi tout dit ambena ya odo en kangana ya drone pour ka programme lancé crise min be centre là centre Mali kono ni ko centre fo Malion ka fam e Ségou Mara sans Mopti Bandiagara Douanza comme million nani ni clanché au début au là donc ni problème be uluka ka soro Mali population be mo million muka ni uka problème ma résolu Mali se ka hɛrɛ sɔrɔ surtout que crise a daminɛna kɔrɔn fɛ mais a déplacer ka na sisan centre la mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn faga mɔgɔ minnu sigira ɲɔgɔn fɛ a bɛ san 1000 bɔ mun de y'a kɛ u bɛ bila ɲɔgɔn na mun de y'u fitina nin bɛɛ kɛlɛ in an ka jate la a bɔra kɛnɛ ma de n'i y'u lajɛ problème tɛ Mopti o problème tɛ fulaw ni dɔgɔnɔw cɛ mais problème ninnu bɔra kɛnɛ ma ka na mɔgɔw fitina k'u wuli k'u don ɲɔgɔn na i y'a dɔn n'i ye siya kɛlɛ wuli ni dina kɛlɛ o ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ kabini gouvernement in nana président Hasim y'a fɔ a ka déclaration fɔlɔfɔlɔ kabini rectification kɛra juin 2021 o tile 7 a ko k'ale b'a fɛ maliyɛnw ka bɛn k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka jamana jɔ o de y'u ka génération ka mission n'u y'o réussi o ka ɲi donc au de kama organisation min créera plan de stabilisation du centre il y a le gouvernement qui a créé kabini 2019 mais ma caman be u t'a dɔn baara bɛ kɛ cogo min na ma caman kun t'a faamu kabini président Hasim nana a ye ɲɛmɔgɔ kura ta a y'o plan dilan a taara fo Nations Unies fo New York u y'a lajɛ sisan communauté internationale du gouvernement bɛnna kan yani pour que centre ka sumaya baara kan ka boloda comme c'est dans le plan non nana au plan de lancer président tɔgɔ la o de kama a y'a ye partenaires bɛɛ nana kun ne y'u bɛɛ fo u y'a f'u ye ko Mali jugu tɛ Mali bolo bɛɛ y'an teri ye mais i kan k'an bonya an ka hɔrɔnya an t'a falen foyi la o ye président ka kuma fɔlɔ a kuma filanan n'an b'a fɛ ka baara kɛ ni mɔgɔ min ye maa si tɛ n'a fɔ Mali ye k'i kana kɛ parce que bɛɛ y'an teriw de e tɛ se k'i jɔ ka n'a fɔ ko e de bɛ mɔgɔw sugandi min bɛ baara kɛ ni a ye a sabanan n'i bɛ poste o poste la n'i bɛ baara o baara kɛ i kan ka ɲininkali kɛ Mali peuple bɛ min sɔrɔ o la donc i y'a fɔ partenaire kabini an ka président ye nin fɔ an ka secrétaire permanent fana ye an ka plan dilan gouvernement y'a adopté gouvernement ministre bɛɛ y'a lajɛ surtout minnu ka kuma ba la action humanitaire réconciliation ani ministre tɔ kabini y'a adopté o ye an ka plan an n'olu kan ka baara kɛ o kɔnɔ donc baara o baara n'a bɛ boloda Mali kɔnɔ gouvernement kan ka bɔ a kalama ministère bɛ yen gouverneur bɛ yen et secrétaire permanent o de b'a bɛɛ coordonné ne ɲɛna a ye ɲɔgɔn faamu en tout cas kunu u segitɔ a caman y'a fɔ ye ko vraiment u k'u nisɔndiyara ko kuma min fɔra a caman kun bɛ siran hali olu ɲɛna ko Mali bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ an ko jugu tɛ Mali la mais u kan k'an bonya o kɔfɛ a y'a dɔn ni bɛna yɔrɔ la an bɛ se ka na kuma fɔ dɔrɔn ka segin mais président ko k'a nana an ka ko dɔ yira maliyɛnw na donc fɛn dɔ kɛra k'a di se tɛ minnu ye handicapés o kɛra kunun dɔw fana se tɛ minnu ye o ye sɛnɛkɛlaw fana gɛlɛya b'u kan u nana u ka kuma fɔ an y'a mɛn ni gouvernement bɛ se ka min k'a la an b'a kɛ n'an tɛ se min na fana a bɛ n'a fɔ an tɛ nkalon tigɛ maa si ye n ko sɛnɛkɛlaw ma exactement comme soldats bɛ ka kɛlɛ kɛ pour que jamana ka jɔ olu fana kan ka kɛlɛ kɛ ka baara kɛ pour que an ka se ka dumuni sɔrɔ
ni dumuni tɛ mɔgɔ min bolo i ka hɔrɔnya tɛ se ka sabati i ye ɲɛmɔgɔ min ye fana y'a fo parce que ale bɛ min kɛ ne b'o kɔrɔ dɔn parce que ne ye sɛnɛkɛla dɔn ale b'a san ka mara ka n'a feere a nɔgɔya la o ka ɲi ka équipement d'u la ka juru d'u la 100 200 100 300 140 pour que ka se ka baara kɛ kɔrɔlen maa si kun t'a dɔn un jour ale bɔra télévision la o de kama bɛɛ wulila k'a fɔ jaa nin bɛ Mopti Mopti ɲɛmɔgɔbaw ko k'olu kun t'a dɔn k'a bɛ yan sɛnɛkɛlaw dɔrɔn de b'a dɔn a bɛ baara min na kabini ka bɔ Mopti fo Dire an y'u fo ka président ka foli bila u ma k'a f'u ye ko président hakili b'u bɛɛ la n'an seko ye min ye an b'a k'u ye n'an ma min kɛ ça veut dire qu'an tɛ s'a kɔrɔ ye sete minnu ye fana handicapé on y'u ye k'a f'u ye ko fanga min bɛ Mali kunna a hakili b'u la o handicapé in b'u la Ala de ka baara don mais u t'u bɔ maliyaya la a ye fɛn caman k'u ye muso dɔ yɛrɛ fo bɛɛ kasira parce que ale ye handicapé a ye motocycle sɔrɔ mairie y'a ta au nom du gouvernement ka titre foncier d'a ma an y'a d'a ma au nom du président donc a bɛ se k'a ka so jɔ o ye tamasiyɛn dɔrɔn a tɛ se ka handicapé ka problème régler mais tamasiyɛn ka ŋani a yɛrɛ de don o kɛra olu fɛ ka tila ka bi Mopti cadre bɛɛ ne y'u bɛɛ rencontré force vive société civile société politique CAFO gouverneur a bɛɛ kumana bi gɛlɛya min bɛ k'u y'a fɔ ye o y'a sɔrɔ ne kun b'a caman don parce que mars kalo tile 14 ne ye Moptikaw minnu bɛ Bamakɔ ne y'u kunbɛn u y'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ Mopti sisan mais min ka gɛlɛn u ma ka tɛmɛ a bɛɛ kan o ye fɛn 3 u bɛ an ka l'armée fo olu b'a dɔn ko insécurité lakanabaliya ma ban mais soldats bɛ baara min na olu yɛrɛ ɲɛ b'a la ko dɔ bɛ ka b'a la don o don donc u bɛ an ka soldats fo o la a filanan ko gɛlɛya min bɛ Moptikaw kan o ye jiko ni courant ko ne ni ministre de l'énergie des mines a nana a ye kuma f'u ye ko jiko Ala barika la a y'a régler courant ko gɛlɛya dɔ kun b'a la groupe Segid kan ka na fila nana avec nous an ɲɛ dɔ bɛ na kɔfɛ pour que an ka se ka nɔgɔya don Moptikaw ye i y'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ Gawo o bɛ tɛmɛ nin kan parce que Gawo forage bɛɛ a séchera ji t'u kɔnɔ donc kuma wɛrɛ bɛ na kɛ o yɔrɔ la mais Mopti la Ala barika la forage ma séché financement sɔrɔla baara bɛ ka kɛ k'a f'u ye n'an ma se ka min kɛ ni président de la transition ani CNT ani gouvernement ma se ka min kɛ u k'a dɔn parce que a se t'an ye an b'a fɛ ka min kɛ bɛɛ k'a dɔn ko transition y'a ka baara kɛ n tilala ka Mali soldats rencontré i ye kuma min f'u ye o ye kuma min bɔra n ko k'u ye Mali hɔrɔnya n'a danbe segin a ma mais u ye confiance fana sigi maliyɛnw ma o ni confiance bɛ jamana min na a bɛ se ka baara bɛɛ kɛ i ye jamanabaw ninnu n'i y'u bɛɛ lajɛ n'i taara kabini denmisɛnnin fitinin u b'a bila kunkolo k'ale ka jamana ka ɲi jamana bɛ yen ko cɛfarinw b'u fɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan an kan ka olu ye o segin maliyɛnw ma o bi an bɛ se k'an den wolo pour que u k'a dɔn ko Mali ye u ta ye k'a f'u ye ko olu soldats ni fɛn o fɛn fanga o fanga n'a nana n'a m'u bonya o fanga tɛ se ka sinsin c'est comme ni soldats fanga min nana n'a tɛ jamanadenw bɛ min fɛ n'a t'o kɛ a tɛ se ka sigi o donc u bɛ taama ɲɔgɔn fɛ de baara min bɛ ka kɛ Mali la bi o de don o de kama n ka jamana u ka duwawu k'an ye jamana ka se ka taa ɲɛ k'an ka soldats ka farinya parce que u y'an ka hɔrɔnya sigi a ma u y'an ka ne b'a f'u ye ko le soldat de l'économie o ye douaniers ni fɛn minnu bɛ baara kɛ pour que gouvernement ka wari sɔrɔ parce que n'i y'a ye an bɛ farinya ka kuma c'est parce que an ka soldats b'an défendu mais ni kɔngɔ dɔra mɔgɔw la u t'i lamɛn dɛ minnu bɛ wari ɲini k'a di gouvernement ma ka mɔgɔw sara di ka dumuni san k'a di mɔgɔw ma o y'an ka ne b'a f'u ye ko le soldat de l'économie
o ye minnu bɛ baara min ka baara ye mun ye ka wari di gouvernement ma k'olu fana fo n ka fɔ n ka soldats ye u kana yɛrɛ bi an bɛ yan ka n'an ka soldats ye premier ministre bɛ taa kɛnɛ ma ka kuma bɛɛ b'a fɛ ka photo ta n'a ye sababu de b'a la o olu bɛ o sababu la u bɛ baara min na donc k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ ye ko an tɛ ɲini ko jamais parce que u bɛ baara min na o baara ka gɛlɛn n'a bɛɛ parce que ka chef bɛ se k'a fɔ k'i ka taa baara min na i ni bɛ se ka to a la mais i t'a fɔ k'i tɛ taa olu dɔrɔn de ka baara de nin u nana u encourager ka mɔtikaw bɛɛ fo vraiment mission in n'i y'a lajɛ u y'u seko kɛ kuma constitution kura min bɛ n'ale comme a kuma fɔra radio la ka ban ni télévision la kunu ko président bɛna a di force vive ma waati dama dama u k'a kalan k'a dɔn min b'a kɔnɔ parce que vote bɛ kɛ don min na a tɛna kalan salon kɔnɔ dɛ yanni ka taa fɔ awɔ ou bien ayi f'i ka kalan k'a dɔn o de kama nin bɛna jɛnsɛn yɔrɔ bɛɛ la pour que maliyɛnw bɛɛ ka kalan an bɛna a traduit an ka kanw la pour que bɛɛ ka se k'a dɔn u ka duwawu kɛ an ka gouvernement an bɛ min na an b'a fɛ dɔrɔn transition in bɛ ban don min na maliyɛn o maliyɛn n'a ye ɲininkali ale yɛrɛ ale ni ala cɛ a ka se k'a fɔ ko ninnu y'u seko kɛ u bɛ se min na u y'a kan ka jamana ye n'an sera o ko kɛ ça veut dire k'an y'an ka mission rempli an bilara dɔ place la dɔ fana bɛ n'an ka place la génération bɛɛ n'i ka baara ye jamana ni jamanadenw de tɛ yɛlɛma o n'o tɛ ɲɛmɔgɔ bɛ yɛlɛma don o don chaque dirigeant b'i ka baara kɛ ka taa n'i ka baara ɲɛna jamanadenw b'a di ye n'i ka baara ma ɲɛ fana u b'a fɔ an b'a fɛ jamanadenw k'a dɔn k'an ka baara ɲɛna Assimi Goïta nana ale n'a ka colonel 5 u ye baara min kɛ u ye civil mun fara u kan a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ baara in a diyara maliyɛnw an b'o de ɲini ala fɛ an b'o de ɲini mɔtikaw fɛ hakɛto b'a la sali ala Muhamadu